An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi alamisa don in na min bɛ bɛn mɛ kalo ale tile 16 ma san 2024 an balimaw ni aw ka laadala jɛmukan sigilen aw ye don o don sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan in kɛnɛ kan nka tile kɔnɔna la sigi bɛ kɛ jɛmukan in kan walasa a kana fɔ aw jigi kɔ o kama ayiwa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba fana sanfɛ Bamako yan 5 murumuru fu falaki segukaw fɛ yen 100.1 an bɛ ka lamɛn o fana sanfɛ min ye Sikasokaw fana fɛ yen arajo joliba bɛ ka lamɛn yen nɔ o kumana an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo minnu fana bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o y'an ka page Facebook Joliba TV News ani Joliba FM fo ka taa se an ka page YouTube ma o kumana limanaw minnu bɛ k'an filɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan fo ka taa se Canal Plus fana sanfɛ arajo joliba bɛ sɔrɔ yen nɔ numéro 589 n'i y'o kɔri ka ban i b'an sɔrɔ i mana kɛ diɲɛ fan o fan limanaw ni an sigilen ye kunnafoni sɛbɛnw lakalili kɛnɛ kan gafe minnu bɛ fasiri don o don ayiwa kunnafonidilaw ka wuli ka jɔ don ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka sɛbɛn nanzarakan na o kumana anw ta ye k'a lakale bamanankan na walasa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kuma gafew bɔra minnu b'an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ Zire bi yan nɔ ka taa se le soir de Bamako le fanal min ye les échos welewele ale fana bi yan Nouvelle Horizon bi yan Reflet d'Afrique ni fasirili sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu lakale aw ye sisan limanaw kumana an b'a fɔ na aw bisimila a y'aw tulo kɛrɛmɛbɔ sigi an b'a daminɛ ni min ye limanaw o ye Zire ale kumana limanaw Zire ko dialogue intermalien sigikafɔ min kɛra malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko maa da kana don a la malidenw yɛrɛ dama ka sigi ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ ko k'a kuma fɔ yɔrɔ sigikafɔ in tɛmɛna jaabiw sɔrɔla jamanadenw ye laɲini kɛ awa laɲini ninnu Zire ko a bɛna fɔ nin ye gabakuru de ye maa min ka sabara n'o ye Rangers ye o kɔnɔna la yɔrɔ sɔrɔdasiw ka sabara o ye Rangers de ye ko nin bɛna fɔ gabakuru de ye awa Rangers kɔnɔ n'o ye colonelw ka sabara ye limanaw Zire bɛ to ka kuma la maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ ye ko Usumani Balo a ko dialogue intermalien awa n'i y'a lajɛ a kun de ye ko bɛn ni basigi yafa ɲɔgɔn ma o ka boloda Mali kɔnɔ yan yɔrɔ a baaraw olu kun cɛra mɛ kalo tile 10 tɛmɛnen san 2024 na n'i y'a lajɛ laɲini min bɔra a kɔnɔ a bɛ se laɲini 300 ma awa olu la limanaw kuma kɛra dabolo minnu kan bɛn ni yafa ɲɔgɔn ma bɛ a la politiko kumaw b'a la sɔrɔ kumaw b'a la ɲɛtaga badabada jamana yɛrɛ lakanani o bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hukumu kɔnɔ Zire ko n'i y'a lajɛ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ k'a la awa ko i bɛna ye k'a fɔ comité de pilotage awa jɛkulu min kun sigira ka dialogue intermalien koɲɛ bɛɛ lajɛlen labɛn k'a bɛna fɔ ko comité de pilotage in ko a bɛna fɔ ko dɔw bɛ yen a kun t'o tiɲɛ kalama k'a bɛna fɔ comité de pilotage in yɛrɛ ko mago bɛ bilasirali la a yɛrɛ kun mago b'a la yanni ale ka maaw bilasira nka ale yɛrɛ kun mago bɛ bilasirali la ko n'i ye awa recommandation ninnu laɲini minnu bɔra a kɔnɔna la ko n'i y'i sigi k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ k'a kalan i bɛna faamuya k'a fɔ ko comité de pilotage kɔni ye i sigi de ka kow lajɛ ka kow to yen a ka taa cogo min ka di a ye Zire ka kuma don dɛ a ko o de la bi ko dialogue intermalien hakilila minnu bɔra a kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko kanabila n'o ye liberté d'expression ye o kisɛ kelen o ma ta awa dialogue ninnu a laɲini kɔnɔna la liberté d'expression n'o fɔra limanaw o bɛ jamanadenw ka hakɛ ko fɔ o bɛ hali kunnafonidilaw yɛrɛ yɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ jamana kɔnɔ bi ko bɛn ka sigi basigi ka na maaw ka yafa ɲɔgɔn ma ɲɛta badabada o ka se ka sabati bɛn badabada ka se ka sabati kunnafonidilaw kan ka to olu fana ka kunnafoni di u fɛrɛ ma jamanadenw fana ka to yen awa sabu sariya fana de b'o fɔ ko nka n'i ye dialogue intermalien n'i y'a laɲiniw lajɛ recommandation minnu bɔra a kɔnɔ ko nin t'a la dɛ Zire ka kuma don a ko o waati kelen min ye kumasen min tun bɛ yen n'o ye ayiwa bɛn yafa ɲɔgɔn ma awa kuma tun bɛ ka kɛ o baabu min ka paix réconciliation nationale et cohésion sociale awa laɲini minnu bɔra o kɔnɔ ko ka ayiwa yɛrɛlakanakulu minnu bɛ yen n'o ye milisiw ye ko k'olu ci ko o milisi ninnu ko ka tila ka u bila k'u sen don jamana baaraw la ko Zire ko n'i y'a lajɛ jamanakuntigi fara maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakanako kunna bi minisiriw k'olu b'a dɔn awa cɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ nin milisi ninnu ma sigi ten gansan nin milisi ninnu n'i ko k'i b'u ci fana awa a kɔlɔlɔ tan tɛ
ko n'i ye jamana lakana ko yɛrɛ lajɛ bi sigida minnu bɛ yen nɔ ni nin milisi ninnu de wulila k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ lakana a yɔrɔ kofɔlen ninnu na mali finitigiw ma se ka se yɔrɔ minnu na ko n'i y'a ye jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen bi bamajan wale ma se ka wara ye fo ka se yɔrɔ dɔ la ko nin milisi ninnu de sera ka jɔ u jɔyɔrɔ la n'o ye yɛrɛ lakanakolo ninnu ye halisa fasiri ka kuma la a ko maa fɔlɔ min b'a dɔn k'a fɔ nin milisi ninnu cili a bɛ se ka na ni ko ɲaami a bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye k'o ye jamanakuntigi ye sabu ko dana ambasabu misali bɛ ta o kan n'o ye dɔgɔnɔw ka jɛkulu yɛrɛ lakanakulu dɔ ye hakililajigin dɔ dɛ ko san 2019 jamanakuntigi kɔrɔ ala ma hinɛna na Ibrahim Bokar Keita ale kun ko dana ambasabu k'a cira ka bɔ yen kabi o kuma fɔra fo ka n'a bila bi la dana ambasabu ma ci wa a bɛ k'a ka baara kɛ yɔrɔ dana ambasabu cili kuma min fɔra n'a fɔra k'a cira yɔrɔ a bɛ bi o kan ka maa sɔn hakili la ko o mana bɔ yen nɔ ko comité de pilotage a y'a lase k'a fɔ ko faranjɛla fanga dɔ ka fara kundama kan ka daminɛ san 2 ka taa san 5 la ko fo jamana ka basigi ko jamanakuntigi yɛrɛ min bɛ faranjɛla fanga kunna bi colonel Asimi Goita ko ale k'i kanbɔ fanga nɔfɛ ani colonel 5 ninnu Asimi Goita Maliki Jaw Abdoulaye Maiga Sadio Kamara Ismaila Wage Modibo Kone ko ka dɔ fara olu ka jalaw kan ko o tɛ baasi ye ko hali min ye diinɛmaw fana ye olu ka wajulu cogoya ko ka yɛlɛma don o la maa si kana to yen k'a fɔ i bɛ wajulu kɛ ten ko o fana fɛɛrɛ ɲini o la o kuma fɔra dialogue intermalien kɔnɔ ko tiɲɛ don garadi n'o ye jalaw ye k'o di an ka finitigiw ma k'o tɛ baasi ye ni maa min hakili b'a la kapitɛni dɔ kɛra o y'i to kapitɛniya la k'o fili ka taa fo général de corps d'armée la Ziri Hebdo y'a jira k'a fɔ sango colonel k'a fɔ k'i b'o kɛ général ye yɔrɔ o kɔni man ka bali maa na n'o kuma fɔra dialogue intermalien kɔnɔ k'o tɛ balana ko ye o bɛ se ka kɛ nka k'a ye k'a fɔ de ko yɔrɔ min ye fɔlɔfɔlɔ ka finitigi dɔ ta k'a bila ka taa général jalaya la jamana o ma fɔlɔ ni colonel ninnu na wa a tɛna laban ninnu yɛrɛ la n'i y'a lajɛ bi na kuma min fɔra fana k'a fɔ ko ka diinɛmaw k'olu ka wajulu ko k'a don bɛrɛ la ko nin bɛ n'a fɔ ko dɔ de fana fɔra ko min bɛ yen ni fɛn wɛrɛ dogolen b'a kɔfɛ n'o de ye ka jamanadenw ka u ka kuma bali Zire ka kuma don ko n'o tɛ wajulu ko kɔni mana fɔ ka ban hakili bɛ jigin alisilamɛw ka tɔnba de la au conseil islamique a bɛ fɔ ale de ayiwa i jɔyɔrɔ la dɛ wajulukɛlaw bɛ ka kuma min fɔ nin ye a lajɛ i ka fɛɛrɛ tigɛ u ka se ka wajulu kɛ bonya ni karama kɔnɔna la nka ni jamana yɛrɛ de ko k'a bɛ wuli k'i jɔ o ko la ka maaw bali ko ka wajulu kɛ k'a bɛ n'a fɔ dɔ bɛ ka dɔ ka baara kɛ a nɔ na Zire Hebdo y'a jira k'a fɔ k'o de la kuma daminɛ na a ko kanabila n'o ye liberté d'expression ye ko garan bɛ ka don a la ko tiɲɛ don ni dialogue intermalien in dabɔra bɛɛ ni basigi ni yafa ɲɔgɔn ma a laɲini kɛra jamanakuntigi colonel Asimi Goita de fɛ ko nka ko laɲini minnu bɔra a kɔnɔ n'o ye recommandation ninnu ye ko caman bɛ yen jamana ko danayabaliya bɛ se ka ye a kɔnɔ don nataw la wa hali politiko mankanw o bɛ se ka wuli a kɔfɛ Ziri Hebdo ka kuma don dɛ jamana n'an bɔra yen ko halisa ICOMA n'o ye tulu dilayɔrɔ min filɛ nin ye Kulikoro mara la ko mankan dalen bɛ ale wuliliko kuma la yɔrɔ ICOMA yɛrɛ wuliliko kuma kun fɔra ko nka halisa arajo da donnen bɛ a ko la ko kabi san 2021 ICOMA n'o ye tulu dilayɔrɔ min filɛ nin ye Kulikoro mara la a kuma kun fɔra jɛrɛ dɔ yɛrɛ kɛnɛ kan juillet kalo tile 9 san 2021 tɛmɛnen Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ale ni ICOMA tigi yɛrɛ n'o ye Alu Tomota ye olu ni ɲɔgɔn cɛ fan fila bɛɛ ye kuma dumanw fɔ a donni kama ko don nataw la machine minnu bɛ yen baarakɛminɛn minnu bɛ yen nɔ olu na bila sen kan wa baarakɛlaw yɛrɛ olu na ta ka baara daminɛ ko gouvernement ale ni Kulikoro yɛrɛ mara ɲɛmaw minnu bɛ Kulikoro mara la k'u na ɲɔgɔn ye ka kuma ICOMA ko in a kan a donni kama kuma dumanw fɔra kuma minnu bɛ yen ni a ye maa nisɔndiya kosɛbɛ nka min ye fana k'a fɔ gouvernement ye layidu di k'a fɔ ko ICOMA a na wuli k'a jɔ jamanadenw ye nin kuma in fɔra maa min fɛ o ye Musa Alassane Diallo de n'o ye minisiri min bɛ jago ni usine ko kunna o fana kuma in fɔra octobre kalo tile 5 san 2023 tɛmɛnen in na n'i y'a lajɛ minisiri Diallo ale ko ICOMA wulili
ko kɛnyɛrɛ ye dɔrɔn tɛ jamana yɛrɛ de bɛna wuli k'i jɔ nin ko in na o de la n'i y'a lajɛ bi alu tɔmɔta ale min ye ICOMA tigi yɛrɛ ye bi ale ko ale jɔyɔrɔ ka dɔgɔ nin ko in na kosɛbɛ sabu a yɛrɛ ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛla ye jamana de wulila k'i jɔ k'a fɔ k'a bɛna ICOMA wuli kulukɔrɔkaw ka hɛrɛ jamanadenw ka hɛrɛ yɔrɔ ni ye ICOMA yɛrɛ sigi cogoya lajɛ a sigilen bɛ dugu min na n'o ye kulukɔrɔ ye kɔɔri sɛnɛ bɛ kɛ yen nka a ka dɔgɔ yen n'i y'a kɛ ni jamana mara tɔw ye i n'a fɔ Sikaso maraw n'a yɔrɔ caman kɔɔri de bɛ doni ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na bamayɛlɛma fo kulukɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ka jamana mara cɛman bɔ n'o ye décentralisation ye ka fanga don o la gouvernement ka hakililaw ye o de la a donni kama alu tɔmɔta ko ale tɛna i sigi ka gouvernement lajɛ ale na gouvernement fana dɛmɛ nin ko in na yɔrɔ assise nationale de la refondation n'o ye ANR ye ale de ye laɲini kɛ ko fɔ ICOMA ka wuli k'a jɔ nka limanaw kabini nin kuma fɔra san 2021 fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi limanaw da de bɛ a ko la ICOMA yɛrɛ da yɛrɛ tɛ ka don a ko la a dun jarala k'a fɔ ni sɔrɔ bɛ yakubaya bi ICOMA sen bɛ sɔrɔ yakubayali la dɛ Ismaël Traoré y'i ka fasiri dɔ limanaw an ye nin bɔ ziiri kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen fasiriden sɛbɛn min n'an ko a ma ko le soir de Bamako a kumana a ko premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale ko CNT maaw bɛ fɛ ka miliyari 2 ta ko k'o don bolimafɛnw na n'o ye mobiliw ye Musa Mara ko n'i y'a dan ale ma u ka nin ko in bila n'o tɛ jamana bɛ lahalaya min na bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi miliyari 2 k'o ta k'o don bolimafɛnw na ka sɔrɔ dun n'i y'a lajɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi kuranko t'a la jamana gɛlɛya wɛrɛw fɛn tɛ se ka san n'i taara sugu kɔnɔ jamanadenw a fɔlen bɛ ko k'u cɛsiri ko gɛlɛya min bɛ yen ko waati ko don a bɛ tɛmɛ Musa Mara y'a jira k'a fɔ premier ministre kɔrɔ ko a bɛ wele bila furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma u ka lajɛ olu minnu ko jamanadenw ka misali di ko k'u cɛsiri olu yɛrɛ ka kɛ misali dibaga fɔlɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jamana ka musakaba minnu bɛ ta ka di jamana ma ko k'a lajɛ ko ka dɔ b'o la a ye wele dakan bila ko CNT bɛ fɛ ka nin baara min kɛ ka nafoloba in ta miliyari 2 dɔw yɛrɛ ko a ka ca n'o ye ko k'o ta k'o don bolimafɛnw na Musa Mara ko tiɲɛ yɛrɛ la an mago tɛ nin waati in na nin na sabu kuranko gɛlɛya b'an na limanaw minɛn bɛrɛ tɛ yen hali an ka kɛnɛyasow kɔnɔna la ka kɛnɛya sabati jamana yɛrɛ juru min bɛ jamana na bi ani jamanadenw yɛrɛ ka juru min bɛ jamana na o n'a ɲɔgɔnna caman ko nin CNT ka sara munna halisa jamana marabaaw bɛ tila ka a fɔ k'u bɛ wari wɛrɛ ta ka o don bolimafɛnw na walima ka o bila u yɛrɛ nagakɔrɔ Musa Mara ko ale ka jate la o kun tɛ tiɲɛ don bi na gɛlɛya de bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka bɛɛ b'a lajɛ k'i ka gɛlɛya furakɛ a bɛ se ka furakɛ cogo min na i yɛrɛ nagakɔrɔ Musa Mara ko terrain de vie de l'État n'o ye jamana ka musaka minnu bɛ don jamana na k'a lajɛ ka dɔ bɔ a la yɛrɛ de n'o tɛ ko a bɛ foli di colonel Asimi Goita ma sabu ale ye nin dɔn ka kɛ sara min bɛ d'a ma sara in sigira 3 a ye 2 bɔ a la ko k'o don jiw ni fɛn wɛrɛw la ka di jamanadenw ma a k'o ye misali ɲuman ye a ko Asimi Goita man ka da o ma a kan ka misali de sama ka taa n'a ye fo jamana kolatigɛ cakɛda wɛrɛw la n'o ye institution ninnu ye walasa olu fana ka se k'a yɛrɛ ladege fond de souveraineté n'o ye sara minnu bɛ di jamanakuntigi ma o ka bɔ yen nɔ min ye CNT ta premier ministre ta nin fɛn fɛn filɛ nin bɛɛ bɛ se ka bila ka don fɛn wɛrɛ la bi jamana yɛrɛ gɛlɛya kama walasa jamanadenw ka se ka bɔ gɛlɛya sugu dɔ kɔnɔ hali jamana premier ministre kɔrɔw président kɔrɔw Musa Mara y'a jira k'a fɔ jamana bɛ nafolo minnu di olu ma olu fana kan ka lajɛ ka dɔɔnin bɔ u ta la k'a di ko a ye nin kɛ ka jamana dɛmɛ nin bɛɛ ye k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ayiwa fura ka se ka sɔrɔ a la premier ministre kɔrɔ a y'i sinsin mun kan a ko min ye a bɛ san 9 bi mobili minnu dira k'a di ministre kɔrɔw ma o mobili ninnu caman bɛ yen dɔw yɛrɛ tɛ boli dɔw kɛmɛ k'u taw bila u ka so Musa Mara ko nin mobili ninnu u bɛ se ka ala minɛ ka don fɛn wɛrɛw la a bɛ se ka don jamana ka da wɛrɛw fɛ ko furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a mɛn i b'a fɔ maa ye ko e ka kɛ misali ye walima i k'i cɛsiri o k'a sɔrɔ e min bɛ ɲɛmaaya la e fana ye misali yira dɛ o de la ko ɲininkali minnu bɛ yen bi yalima CNT n'o ye conseil national de transition a bɛna sɔn nin ko in ma wa a dun la i mana o CNT maa dɔ tun bɔra waati dɔ la u ka kɛrɛfɛ sarako kuma dɔ wulila waati dɔ la CNT maa dɔ ye jaabi di o ko la ko dɔrɔmɛ 1 o tɛna bɔ olu ka nin wari in na walima CNT na sɔn nin ma wa i mana o fana ye ɲininkali ye dɛ soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi
aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le fanal a kumana limanaw fanal ko awa kurantigɛ limanaw an bɛ dɔ de fɔ a la bi ka dɔ to yen n'o tɛ kurantigɛ kɔni awa don o don kunun ka fisa ni bi ye don ko kurantigɛ kɛmɛ ka min lase gɛlɛya min lase yɔrɔ sɔrɔ maa minnu bɛ sɔrɔ baara la olu kuma tɛ jagokɛlaw kuma tɛ izinitigiw kuma tɛ minnu yɛrɛ bɛ bolola baaraw la olu kuma tɛ limanaw fanale y'a jira k'a fɔ bi a bɛ ɲini kana se san damadɔ ma sisan awa bamakokaw kuma tɛ min ye maliden tɔw fana bɛɛ lajɛlen de sigilen bɛ bi don o don awa min ye kuran ye a bɛ tigɛ maaw la awa hali n'a sɔrɔla a fɔra k'a fɔ ko jamana faamaw bɛ wulikajɔ de la nin ko la ka fɛɛrɛw ɲini nka halisa fɛɛrɛ ninnu awa jaabi ma se ka y'a la jaabi min bɛ se ka nisɔndiya di jamanadenw ma hali sisan jamanadenw kɔni bɛ dibi la limanaw n'i y'a lajɛ a kelen bɛ negebɔ yɛrɛ de ye bi sabu don o don min ye kurantigɛ ye a kɛra laada ye a kɛra fɛn ye bi min kɛra sababu ye ka jamana bila dibi la awa a kɛra sababu ye bi ka jamana baarakɛyɔrɔw kɛnyɛrɛyew minnu bɛ yen ni awa olu de dulonnen bɛ u yɛrɛ la kuran de bɛ baara di u ma kuran de bɛ kɛ sababu ye u bɛ baara kɛ nka kuran tigɛli kɛra sababu ye limanaw maliden caman bɛ yen bi olu yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔw kɛra sababu ye n'u ma baarakɛla bila i b'a sɔrɔ u kɛn bɛ ka baarakɛyɔrɔw datugu yɔrɔ o tɛ hɛrɛ ye jamana kɔnɔ limanaw fanali ko ko kuranko kɛn bɛ ka gɛlɛya min lase bi awa gɛlɛya kɔni dɔ de bɛ fara kan don o don n'i y'a lajɛ yɔrɔ o ye sɔrɔkɛbaw ta ye awa a ma maa wɛrɛ to yen o ye kalandenw ye kalanden minnu bɛ yen ni olu fana limanaw yɔrɔ kuran kɔni n'a fɔra k'a fɔ awa ko baarakɛminɛn don dɔw b'a fɔ ko ayi ko fɛn dɔ don min ye i bɛ se k'i yɛrɛ jabɔ a la ko nka bi in na kuran de kɛn bɛ baarakɛminɛn ye sabu n'i y'a lajɛ kalankɛyɔrɔw la bi k'a daminɛ duguma kalanso camancɛ kalanso hali sanfɛ kalanso limanaw kuran mago bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye fanali de ye nin jateminɛ kɛ k'a fɔ gɛlɛya min don bi EDMSA ale dɛsɛra ka kurantigɛ k'a bali yɔrɔ u kun ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ sunkalo waati k'a fɔ kuran bɛ di maaw ma u y'o fɛɛrɛ min tigɛ ka jija kɛ o waati munna u ma dɔ fara o jija kan limanaw kurantigɛ in ka se ka dɔ bɔ a la fo sunkalo tɛmɛna awa u y'a bila yɔrɔ min na u y'a ta yen nɔ an bɛ don min na ko bi kurantigɛ in a bɛ lahala min na bi jamanadenw kɔni kuma yɛrɛ tɛ maa da bilen sabu ko a kelen bɛ ka maa min ka baara sigi a sentigɛ kɔnɔna la bi o de ka ca journal fanal ko ale wulila ka don dugu kɔnɔ ka maa caman ɲininka Yusufu Napɔ b'o la ale ko tiɲɛna ko nin ye maloya de ye jamana ma jamana kuturu ka dɛsɛ kuranko la ale ko nin kɔni ye maloya de ye ale yɛrɛ bolo sabu olu ka sigida la n'o ye ɲamakɔrɔ ye i tɛ se ka tile kɔni kɛ k'a bin ni kuran ma tigɛ wa k'a fɔ de ko waati fitinin kurantigɛ don o tɛ dɛ ɛri 20 o de bɛ kɛ kuran tɛ ye olu fɛ yen fanali ko n'a ma ɲɛ k'a bɛ nin cogoya la a ye ɲininkali kɛ Yusufu Napɔ la k'a fɔ de ko yalima fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la a ko n'i y'a dan ale ma awa ko Mali ala y'an ladiya kosɛbɛ ala ye min di anw ma yan o ye tile ye nka jamanadenw de ban bɛ o la ko fo gazuwali de ka san k'o kɛ masibaw kɔnɔ o dun o n'a kun don sabu n'o kɛra limanaw suɲɛta bɛ sɔrɔ o la i ye maliyɛn ye limanaw an bɛ don min na ko bi ko o de kɛn bɛ sababu ye bi ka kuranko in gɛlɛya yɛrɛ min b'a la dɛ o dɛsɛ bɛ ka dabila limanaw maa caman ɲininkara i n'a fɔ Marie Louise Tall ale yɛrɛ ko n'i y'a ye bi kurantigɛ in awa kɛn bɛ ka gɛlɛya lase olu kalandenw ma n'a fɔra i bɛ taa kalanyɔrɔ la tile fɛ su fɛ i kan ka na kayew lajɛ ka min kɛra tilegan fɛ ka segin o kan walasa ɲɔgɔndan minnu yɛrɛ bɛ yɔrɔ an bɛ san laban na ka se ka i labɛn k'o kɔnɔ ko sufɛla kɔni kalanko kɛn bɛ a damana gɛlɛya ye bi hali n'a sɔrɔ la denmansa dɔw bɛ yen olu bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ ka lampadaires ka o san ka u denw dɛmɛ u ka se ka kalan kɛ nka limanaw o tɛ se ka kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ to kudayi ye ka sababu kɛ EDMSA a dɛsɛ bɛ ka yelen di jamanadenw ma limanaw fanali kɔni ko sɔrɔkɛbaw bɔlen kɔ yen baarakɛlaw bɔlen kɔ yen kalandenw o fana kɛn bɛ k'u ta sɔrɔ kurantigɛ in na bi o b'a jira k'a fɔ ɲinan ɲɔgɔndan kalan awa a bɛ sɔn ka kɔlɔlɔ lase kalandenw fana ma kosɛbɛ nin de ye kunnafoni an ye min bɔ le fanal kɔnɔ bi limanaw aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana
limana nouvelle horizon ka bi kuma la a ko min ye an ka jamana sariya minisiri min bɛ sariya kunna n'o ye Mamadu Kasoge ye ayiwa a ko walasa ka se ka min ye dossier minnu bɛ sariya ɲɛkɔrɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ yurugu kunna min ye Mamadu Kasoge ye a ye nin kuma fɔ jɛrɛ dɔ de kɛnɛ kan n'o ye colloque international sur les genres et la corruption Bamako yan nɔ o ye cɛ ni muso bɛ se ka damakɛɲɛ ani yurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na yɔrɔ n'i y'a lajɛ bi musow olu ka se ka bɔ makun kɔnɔ k'u sen don yurugu kɛlɛ la o de ye nin sigi yɛrɛ kunba ye min ye colloque international min labɛnna projet d'appui lutte contre la corruption ani égalité des genres n'o ye cɛ ni muso bɛ se ka damakɛɲɛ cogo min na fo ka taa se nafolo bɔbaa ma n'o ye école nationale d'administration publique ENAP min filɛ nin ye Québec Canada jamana kan olu de kɛra sababu ye u ni Mali faamaw ka se ka nin hakilila in sigi sen kan ko musow cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka damakɛɲɛ yurugu kɛlɛli la ayiwa sigi in yɛrɛ daminɛna min ye mɛkalo tile 15 a bɛ kuncɛ tile 17 o de kɛnɛ kan minisiri min bɛ an ka sariya ko kunna Mamadu Kasoge ale tun b'o kɛnɛ kan ye ale de kumana a ko ni Ala sɔnna don nataw la a yɛrɛ ka minisiri so in bɛ labɛn na o ko la k'a ye k'a fɔ yurugu n'i y'a lajɛ ale bɛ kɛ sababu ye de jamana sɔrɔ k'a jɔ ka fiɲɛ tigɛ a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o ye waleya ye a kan ka dabila ko kɔsa in na a ma mɛn yɛrɛ OCLEI ɲɛma ale ko Mali la ko k'a daminɛ san 2015 la ka n'a bila san 2020 ani k'a daminɛ san 2005 ka n'a bila san 2019 la ko miliyari 1,000 ani miliyɔn 266 o de tununa Mali kɔnɔ yan tunu cogo ma se ka don a la OCLEI ɲɛma n'o ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite o fana ye cakɛda ye min bɛ sɛgɛsɛgɛli la maaw ka don n'a dugusajɛ banaya k'o farida o kɛlɛli ale de ye nin kuma fɔ ko o miliyari 1,000 ni 266 in o tunu cogoya Mamadu Kasoge ko a y'ale yɛrɛ dabali ban ale min ye minisiri ye min bɛ sariya ko baara kunna o de la ko a ka kan bi jamana marabaw u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ yurugu bɛ se ka kɛlɛ surafɛn minɛ bɛ se ka kɛlɛ Mali kɔnɔ cogo min na o de la ko kube kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye kiiriso kɛrɛnkɛrɛnnen ye cour d'appel bɛna o sigi don nataw la yurugu dossier fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ sariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ ka kiiriw tigɛ wa minnu fana bɛ yen n'olu b'a ko la jamanaw ni u dɛsɛ bɛ ka yurugu dabila Mali kɔnɔ yan sariya bɛna fɛɛrɛ kura wɛrɛw tigɛ walasa nin ko in ka dabila o la Canada jamana ale ni Mali jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Canadakaw ka lasigiden min bɛ Mali la n'o ye Nicolas Simard ale yɛrɛ ye foli di nin colloque ma kosɛbɛ walasa ka se ka Canada yɔrɔ ale bɛ Mali kɛrɛfɛ a bɛ san 50 bɔ bi a dɛmɛ la nafoloko la a yɛrɛ ko a bɛ se dolari wale miliyɔn 115 ma n'i y'o falen CFA la a bɛ se miliyari 57 ma k'a y'o di Mali ma dɛmɛ ni dɛmɛ la k'a daminɛ san 2022 ka na bila san 2023 in na walasa Canada ka to Mali kɛrɛfɛ sira caman ka dɛmɛ ni dɛmɛ na o siraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye maa minnu bɛ yen ni dantɛmɛ walew bɛ ta k'u sɛgɛrɛ cɛ ni musow la violence basée sur le genre o kɛlɛliw a caman kɛra o de fana senfɛ Hawa Shuaibu Traoré ale ka fasiri don an y'a bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la yan'an ka bɔ a kɔnɔ nin fana ye waleya damadɔ don minnu bɛ yen ni nin man di sabu ko Musabugu yɔrɔ dɔ bɛ yen a fɔ ma ko Sutadunu ko cɛ dɔ a si bɛ se san 40 ɲɔgɔnna de ma ale kɔni fure yera yen nɔ Musabugu bada yɛrɛ la yen Sutadunu ale bada la n'i y'a lajɛ kunnafoni dira commissariat min filɛ nin Yirimajɔ olu ka cɛdenw wulila ka na lajɛ a ko bɛ cogo min na Yirimajɔ polisiw ka se min ye protection civile maaw ma o kɔni nana sɔrɔ cɛ in a si bɛ san 40 ɲɔgɔnna de la min ye dɔgɔtɔrɔ dɔ ye ale bɛ baara kɛ faculté de médecine et d'odontostomatologie Tijani Bengali ale yɛrɛ nana ka na koɲɛ lajɛ ale kɔni y'a sɔrɔ k'a fɔ ni yɛrɛ tɛ cɛ in na bilen ko wa cɛ in sara a bɛ se tile 3 ɲɔgɔnna de ma wa ko farikolo yɛrɛ commencera ka toli ka ban min ye fasiri ye nouvelle horizon ka yira k'a fɔ nin kɔni cɛ in sara nka sacogo ma don a la nka jamanaw ma hakili bɛ se ka to waleya damadɔ la n'i y'a lajɛ san tɛmɛnenw na san 2023 in na
cɛmisɛnnin don san 18 n'o ye Adama Samake ye ale tora ba la ni yɔrɔ kofɔli in na yen nɔ ko a tora ji la a bɛ se ka ko ye nka a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye sababu kɔni ma don a la cɛ in sara kun min na limanaw ni ale faga kun ma dɔn nka denmisɛnnin fitinin min filɛ nin ye ni musomanin don ale fagara o kɛra kolokani de limanaw siga kɛra maa min na o ye Bina Jara tɔgɔ dɔ de ye Bina Jara ale kɔni bɛ ka ɲini bi kolokani kɔ a yɛrɛ k'a fɔ nin waleya in kɛra yen nɔ ko Bina Jara tɔgɔ in a kɛra sababu ye ka musomanin fitinin dɔ san 10 ɲɔgɔn na ka o bɔnɛ a nin na somɔgɔw yɛrɛ kɔni wulilen bɛ bi ka Bina Jara tɔgɔ ɲini o de la fasiri n'o ye Nouvelle Horizon ye a y'a yira k'a fɔ ko nin cɛmisɛnnin in fana ale de tun bɛ baara la a ye maa min faga denmisɛnnin a tun b'o somɔgɔw de bolo baara la limanaw mun y'a bila ka nin musomanin fa maa kɔni t'a dɔn ko a yɛrɛ kɛra nɛgɛ kanɲɛ 22 waatiw de la kolokani kɔ o de la wele bilalen bɛ bi ko Bina Jara si bɛ san 30 ɲɔgɔnna de la ale ma baara wɛrɛ sɔrɔ fo a yɛrɛ ka patron denmuso fitinin san 10 limanaw ka k'o sababu ye kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Jamanaw n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko les échos welewele a kumana ko maaw k'u janto dɛ limanaw a bɛ nin waati damadɔ bɔ sisan yɔrɔ bɔlɔlɔ kana kɔni bi na réseaux sociaux diɲɛ fɛn fasugu bɛɛ lajɛlen bɛ k'ale kan bi nka dɔw kɛn bɛ k'u yɛrɛ kɛ furakɛlikɛlaw ye dɔgɔtɔrɔw tɛ u tɛ fura dɔn nka yɔrɔ muso dɔw fana ton bɛ n ka n finnen don fo n ka jɛya ka n kɛ pasi muso dɔw fana tolen bɛ o diyaɲɛ la bi yɔrɔ bi na n'i taara réseaux sociaux kan bi min b'a dɔn min t'a dɔn i b'a sɔrɔ limanaw i bɛ taa ye ni maa min ni téléphone b'i bolo i b'a jateminɛ k'a fɔ i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen u bɛ taa safunɛw ɲagami walima ka produit wɛrɛw fɛn wɛrɛw ɲagami a la k'a fɔ ko nin ye safunɛ ye nin bɛ se k'i farikolo jɛ nin b'i farikolo furakɛ n'i ye nin mun i la ka ban e kɔni i ni kurukuru tɛ ɲɔgɔn ye walima i farikolo bɛ jɛ a bɛ sanuya limanaw maa minnu bɛ nin kɛ dɔw bɛ yen olu b'a ɲagami so fitininw kɔnɔ dɔw bɛ yen olu b'a ɲagami hali baɲwaribaw yɛrɛ kɔnɔ minnu ye ɲɛ sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ olu ta y'o ye n'i taara bɔlɔlɔ min n'u kama ko TikTok i bɛ taa sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu limanaw u ma kalan kɛ u ma dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ olu kɔni ta ye dɔrɔn u mana min sɔrɔ u b'a ɲagami ɲɔgɔn na k'a fɔ a ye nin san a y'a mun aw yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw farikolo furakɛ limanaw nin kɔni fɛn don min n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase maaw ma dɛ Madame Tarawele Asanatu Ba ale ye médecin ye ale yɛrɛ dimina kosɛbɛ nin ko in na a ko ale ye kunungo yɛrɛ TikTok sanfɛ ale ye nin ko in ye muso dɔ sigilen bɛ a bɛ ka a yɛrɛ bolo fila kɛmɛ k'o coro safunɛ kɔnɔ a tɔgɔ di a bɛ fɔ min ma ko gan t'a tɛgɛ la yɔrɔ n'i bɛ nin baara ninnu kɛ i bɛ gan don i tɛgɛ la k'a don i ni nin fɛn fasugu ninnu cɛ gan t'a tɛgɛ la ale tɛgɛ kɔni bɛ nin na a bɛ k'a ɲagami cogo min na ko a bɛ k'a fɔ ayiwa n'i ye nin ta n'i y'a mun i yɛrɛ la limanaw a bɛ se ka kɛ sababu ye ka i farikolo ɲɛ ko nin ko yen bɛ ka to yen limanaw ko nka dɔ y'a kɔlɔlɔ sɔrɔ dɛ n'o ye Umu Danɲɔgɔn ye ale sɔnna k'a ka kɔlɔlɔ ɲɛfɔ kunnafoni di sɛbɛn ye n'o ye les échos ye ko ale kɔni ye yɔrɔ ale kɛra sinamusotigi ye nka ale farikolo finnen don walasa k'ale jɛya ale kɔni taara réseaux sociaux ninnu kan ale ye dɔ ye o bɛ ka nin baara ninnu kɛ o diyaɲɛ kama ale kɔni taara nin fɛn in san k'o mun a yɛrɛ la limanaw san 2 a bɛ nin mun a yɛrɛ la farikolo nana bɔ a cogoya la k'a jɛ fo ka farikolo yɛrɛ bɔ a cogoya la farikolo nana kɛ yɛrɛ kasa gɛlɛn de bɛ a nɔfɛ f'a furucɛ yɛrɛ o ko nin suma min filɛ e nɔfɛ nin tɛ suma ye limanaw bi furusa de b'ale n'a cɛ sabu a nege bɔra a cɛ la ka sabu kɛ a ye min mun a yɛrɛ la a y'a farikolo tiɲɛ musow ala sɔnna dɛ an b'a bila nin kan yan e ko welewele an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ o tuma ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kɔrɔw mana bɔ an n'o lakali aw ye an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ